igilen sagira kata abasu faranfansha dobe mo ke keso ina mo faranfansha ke ala o keso jumaye min ko ala ya dafale ko na ye jeneya ke abe sankele ko abosu ko ale ya bila yereka tumbe jeneya ka bora jeneya la ka bila yereka ko ni ale ye jeneya ke tuguni abe sankele su sura nyini karan ni nanya jabi an ko ciden ko ni mugo min yi dafale ko ibe ala bato iba bato de donc ko tigi abe sankele yusu na tese suna aka kafara bo de mafo ni masaila jamhuru bolo folo minye maliki safai abu hanifa ulu ko ni mugo min yi dafale ube ikalela ko ni ala kutan take ko ni makota hasilu ko fen min be ko isagira ko de sabati ko abe ko mi dafalentika ko ma dafalenke aya sura haramu yare bolika jeneyake min ne sagira ka fo ko ni jeneyake nimbe ka ko fo itika ko te dafalen yare ko te kaleli yare parce que ikfule ka fendo de foye min sabati lembe majahabi sababe ninde ka ko abe komi ima dafalenke kwa ate jate dafalenye ne minyi ahmad ibn hanbali o ko ni bato de do ni ikale ninye ewa ninye jene yake mbe ewa sarakati bo ube ninye jene yake mbe ewa sallale ube ninye jene yake mbe sundoke ahmad ibn hanbali ko ni dafali ni minye ko ni ala soso inke ibe dafale inke obe amura de kama jawla Sheikh Abdallah Bumbaji tuma me nyini karanni na ko yala ni mugo minye dafale konte ni ala soso masinake ni nyenye ni ala soso masinake nimbato beka ko ni atsagira ka ala soso inke mumbaka ako haja fihi tafsiri Bumbaji ko nimmi fule ninye ako faranfansha benina ako na ya suratigi tuma mi ayafo ko ni ne ye jene yake mbe sankele su misali la an kan masaila mbe sankele su na ya sura kala nyini tunya dusukun kono de ni nye jene ya inkenye ala de soso mbe tubi kata alama kabato doke ni mbengere alala na ye dafale ngane ni ninda dusukun kono ni sagira ka jene ya inke mbe tubi kata alama ka sankele su ko ke bato puru kinyere gere alama no oye ako ni dafale kera ni ngane ya de ka suimbaka parce que ye hadisa kala ko ciden ko man nazara nyuti la fal yuti ahu ko ciden ko ni mugo min ni dafale ko yibe ala bato ika ala bato ko sankele su baka ni yorola ube na yi sarakati bore fo baka ube na yi salide fo abaka na ya ngana ni bato de ki yere gira alama me ko e wa togo ye fulana na ya so atigi ye dafale fo wakati me ale ye dafale inkede alla nyini yede purun ka fengelema do bilinyere ka purun kana ko inke nka fendo bilinyere ka mimbim bali ko inkede na ninye ni fote ko ninye jene ya kisinya worembe ewa sankelen so alla nyini yede ka ko gele ya nyere ka puru kinyere bali jene ya ima akonna ya surati kala nyini ninde kalili kafara de baka sunta kan nyere nimbe komi kalili de kalili kafara de baka ni yorola abe misigene talla dumuni ube ki fera bo ka complaint ndi akelen kelema ube ka jonka horoya nunu sababa ka swala na yeminke ni nunu sabasi seta tigiye abe tile sabasu kutunona ko antum ba fe ka faranfansa min dola weninde na tigiya ngani ani batode ninye ewa jene ya inke mbe tube kata alama ka sankelen to puru kunyere gere alama ni batoye abe suyinke na tese suyina aka kafara bo min na kan ngani tunkera de aliye ni fode puru kwa yere bali junubu indema na ye jene ya inke kalili kafara de baka aha walim salam
bo o doy ni ñininkali ke ni ñininkari ne della ka kuma kan ka dirisu la o do ko nolu be do terexaw do la bidia sira mununu terexa munu be ni be dow la inu be lahidu de siri o b'a fɔ min ma baya i be kalili kaw do de kɛ ka dɔn ka tugu i nɔfɛ ni ɲi janfa n bɔra i kɔ ala k'i n ta tiɲa ala k'i n ka nafolo tiɲa ala k'i n den halaki ala k'i n ka denbaya halaki ala kana cire ɲire na ɲɛ kɔnɔ lagara nɔnɔ ɲɔgɔnna kata bon ko olu bɛ ni lahiru de siri ninnu cɛ bon ko olu n'olu nana tiɲa ye u bɔra u kɔ ko n'u hakili jiginna ni kalilikaw na ni nin yɛrɛ danga k'u bɛ siran bon an bɛ mun fɔ o yɔrɔ la fɔlɔ a bɛ u b'a wele ka taa nin baya sugu bɛ nin ma a bɛ bidiya baya silamɛya ka lahiru ɲɔgɔn na baya ɲɔgɔnya bɛɛ kɛ silamɛ ɲɛma de misali la saudiya ninnu filɛ cogo min sisan ni ɲɛma bɛ sigi ahalil halli wal aqdi bɛɛ tɛ dɛ dɔɔnikɛbaga minnu bɛ yen hakilima minnu bɛ yen n'olu bɛ kow siri k'u fɔni u bɛ taa u bɛ u tɛgɛ d'a ma an jɛnna n'i ka ɲɛmaya ye tant que i bɛ kuranna ni sunna kan an b'i kɔ an jɛnna n'i ka ɲɛma i b'i bolo d'i ma u bɛ kabilaba bɛ yen u kuntigi bɛ taa a b'a a ka lahidu di a bɛ a ka bolo d'i ma ayiwa ne ni n ka kabila bɛɛ an b'i kɔ an jɛnna ni i ka ɲɛmaya ye silama ɲɛmaba silamɛya sariya ko baya ka kɛ o de ye komi abubakari ninnu n'u b'u sigi u bɛ umaru ninnu sigi n'u b'u sigi u bɛ baya min ko ye ka lahidu min ta ye baya sunna baya ye nin de mais ayiwa mɔgɔw ka kɛ e n'i ka jama u ka baya k'i ye nin ka jama a ka baya kɛ nin ye biriya bayaw de ye nin baya ninnu tɛ sariya kɔnɔna la mais olu ta kun ye mun ye parce que u b'a dɔn u bɛ nkalon de la n'u n'i ma lahidu gɛlɛn de siri i k'i yɛrɛ danga diɲɛ bɛ cogo min sisan n'i ye wajulu mɛn i ye tiɲɛ ye i bɛ bɔ olu kɔ mais n'u ye nin lahidu siri ni hari ni e ye tiɲɛ ye yɔrɔ min n'i ko i bɛ bɔ o kɔ n'i yɛrɛ hakili jiginna i ka yɛrɛ danga la i na to o kɔ n'i muga olu ka baya la kun wɛrɛ t'a la ni nin tɛ dɛ k'i siri k'i kɛ u fɔrɔ ye u b'i du cogo min i tɛ tila olu la cogo min ko b'a fɔ ka fara ka de fana baya in kɔfɛ fana ayiwa kana mɔgɔ lamɛn dɛ mun nɛn ka di kana mɔgɔ lamɛn nan tɛ an bɛɛ ka ɲininkali jaabi fɔlɔ ne bɛ min fɔ i ye bɔ u kɔ n'i tɔɔrɔ u kɔ de danga b'i kɔ n'i tɔɔrɔ u kɔ de dɛ danga b'i kɔ diɲɛ masiba bɛ b'i kan lagara masiba bɛ b'i kan n'i tɔɔrɔ u kɔ parce que ciden de ko laana Allahu man awwa muhdisa a ko ala ye mɔgɔ danga mɔgɔ min ye bida mɔgɔ dɛmɛ ala ka danga b'i ka yɛrɛ de n'i b'u nɔfɛ dɛ parce que i bɛ nkalon de la i bɛ bidiya de la ala ka danga b'i ka dɛ i b'a kɛ k'u dɛmɛ bidiya min na i dangalen do o yɛrɛ de la ala ka danga b'i ka o yɛrɛ de la mais n'i bɔr'u ko foyi tɛ sɔrɔ ni hɛrɛ tɛ foyi tɛ sɔrɔ ni hɛrɛ tɛ mais ni mɔgɔ ye tiɲɛ fana ta i tun bɛ kɔ dɔ la i ko i bɛ tiɲɛ ta ala bɛ se k'i lajarabi dɛ yala i ye bɔli min kɛ nin kɔ a bɛ dusukun bɛ t'a la lajarabi bɛ se k'i sɔrɔ parce que ala bɛ mumini ɲuman bɛ lajarabi ciden ɲini kɛra o la ko ala bɛ joli lajarabi ka tɛmɛ bɛɛ kan ko nabi ɲumanw o kɔfɛ ale amusalu fale amusalu o kɔfɛ mɔgɔw ka limanɛw bɛ ɲɔgɔn ye cogo min lajarabiw bɛ taa o cogo de la ala bɛ se k'i lajarabi dɛ mais ni sabarira i sabatira hɛrɛ bɛ na o kɔfɛ mais ni e lajarabira dɔrɔn signalima dɔ yira la n ka saga ko sinon tɔw bɛ na nin ye sɛtan de dɛ bɔw kɔ dɔ delila ka nin fɔ n ye alhamdulillah rabbil alamin a bɛ wajibi minnu mɛn a bɔr'u kɔ mais nin ye nin fɔ a y'a ɲɔgɔnna fɔ ale ye ne wɛrɛ de jɔ ale ne jɔ don dɔ la ko ale tun bɛ siratigiw dɔ de nɔfɛ ka lahidu gɛlɛnw ta ka yɛrɛ danga mais sisan ale nana tiɲɛ a bɔra u kɔ n'a hakili jiginna ka yɛrɛ danga la ko a bɛ siran ko n'i tun tora ko de danga b'i kɔ n'i tun tora ko de danga b'i kɔ tant que i bɔra de foyi tɛ sɔrɔ ni hɛrɛ tɛ i hakili sigi foyi tɛ sɔrɔ ni hɛrɛ tɛ donc an b'o de fɔ u tigi ye hadamada wajibilen b'i kan i ka tiɲɛ de ɲini ka kɛ tiɲɛ kan i ka bɔ nkalon na i ka bɔ bidiya la i bɛ bidiya min yɛrɛ la u nɔfɛ de danga b'i kɔ o de la n'i bɔra la i tɛ foyi sɔrɔ ni hɛrɛ tɛ n ko dɔ tun bɛ a y'a baro fɔ n ye kanto sugu la
akulu ka sigi ɲɔgɔn dɔn a y'a ka so dila u fɛ a yɛlɛmaniw fɛ misiri bɛ sunna misiriw bɛ taa salli mais a tɛ taa sunna misiri la a bɛ tariqa wɛrɛ de la mais e min yɛrɛ ye sunna mɔgɔ ye hari n'a bɛnna sira la pour hari a ka jɔ a ka baro dɔɔni kɛ ka diinɛ ko fɔ a ye ayi a tɛ sɔn abada a na mɔgɔ si ka kuma ala y'a garijɛgɛ a taara hiju maka a taalen maka parce que a diyara ye a ma diya ye i bɛ sunna in dɛmɛ hiju yɔrɔ la ni dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ min na ne bɔra n taara fiɲɛ minɛ olu fana bɔra denmisɛnninw fɔlɔ nana sigi ne kɛrɛfɛ ko an kɔni ka tantan kɔrɔla na ko foyi tɛ foyi ye ni wahabiya wajulu tɛ a tɔɲɔw y'a kanto i tɛ wahabiya dugu de la i tɛ foyi mɛn ye ni sunna tɛ o a taara saudi alhamdulillah ala y'a kanda a ye sunnata a nana a ye hijabu sa fɔlɔ saudi a nana a nalen fɔlɔ a y'a ka musow sigi awa a ko an tun bɛ lahala kɔrɔ min na ne yɛlɛmana dɛ hijabu filɛ ni mɔgɔ min bɛ ne fɛ i bɛ n ka furu fɛ i bɛ ni hijabu de don sisan an yɛlɛmana han a b'a bolo min na ne donna bolo min na ne sunna ta yɛlɛmana hijabu filɛ min t'i fɛ i t'i ka furu fɛ i b'i ba hijabu bɔ dɔn na i na ta n ye sira bilige et puis n bɛ muso dɔ ɲini ka furu ka fara kan min kalalen don n'a bɛ se ka lakala diinɛ la yan a ye nin fɔ denbaya ye ani min ye baro bonya ko don dɔ la ni ale bɛnna u ye ɲɔgɔn fo awa a ko a ye yafa ma ala kama dɛ a ye yafa ma ala kama yɛrɛ dɛ birama bɛ min na o de ye tiɲɛ ye awa a ko e nana yan i ma taa fara n ka misiri la ni an ko an bɛ i bɛ hari baro ɲɔgɔnya na sira la i tɛ so a ko i y'a fɔ n ye de ko an kana u lamɛn dɛ o y'a fɔ n ye de dɛ ko an kana u lamɛn mais alhamdulillah ne ye tiɲɛ sɔrɔ n ye tiɲɛ ye ne na aw kɛra balima kelen ye sisan a bɛ yafa ma ala kama nin de don tiɲɛ bɛna ye o sira bɛna ye o ni ala sɔnna a kana t'u bolo n'u b'aw muga dɛ k'a halaki diɲɛ k'aw halaki lahara olu n'u ka denbaya bɛ balo aw la n bɛ se ka sira sɔrɔ cogo di ka hadamadenw tila ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ k'u fɔrɔ ye olu n'u ka denbaya bɛ sigi u tɛ baara si la aw de b'u balo a dɔw bɛ wari tigɛ a banna fa la ka taa di ninnu ma a banna fa fule bɔgɔsow la u bɛ simasow cɛ k'o dumu ya sani e ka taa nin barika ɲini o i t'i bangebaga barika ɲini fɔlɔ u bɛ taa ninnu de digidigi u bɛ taa ninnu de fifa a dɔw yɛrɛ bɛ hari n'a fa y'a wɛrɛ k'u ka hari miniti 5 kɛ baro la a t'a sɔrɔ a bolo a bɛ taa dɔ digidigi ka taa digi ka taa a fifa ka taa kulunkulu a kɔrɔ la hawla wala quwwata illa billah donc a ye bɔ u kɔ dɛ ni min filɛ nin ye u ye baaya ni lahidun ta nin de kama pour k'aw siri a kana bɔ u kɔ nkalon di la dɛ a ye bɔ u kɔ n'a ma bɔ u kɔ danga b'i kɔ o de la mais n'i bɔra a kɔ ni ala sɔnna foyi tɛ sɔrɔ ni hɛrɛ tɛ a wajibilen don i ka bɔ a kɔ dɛ i ka tugu ala ta kɔ i ka tugu cilen ta kɔ ala ka hakili ɲuman di annu ma ko a bɛ mun kɛ ko jɔn b'a dabali tɛbo ko deni dɔ bɛ yen cɛ do muso ko mɔgɔ dɔ de dɔn ko alhamdulillah ale n'a ka bangebaga musoman kibariya bɛ ani o de cɛ kibariya juma ale ye sunna de ta ale ye sunna min ta ale min kɛ ani bangebaga musoman ma bɛn a la ko a ye ale gɛn ko a ka bɔ du kɔnɔ ko ale bɔra du kɔnɔ mais sɔgɔma joona n'ale sɔrɔla ka na bangebaga in fɔ ko a b'a fɔ ko i nana ne dabali dɛ ka soli ka dɔn kan i nana ni dabali dɛ a b'a fɔ balimaw tɔ k'u ka kuma fɛ an bɛ min fɔ a ye ala ka na sabati ala ka sara a ye nin sunna min ta hari bi sunna yɛrɛ haqiqa ala ka dɔɔni na faamu di an n'a ma ka baara nɔgɔya an n'a ye
ala ka sabati an bɛ min fɔ a ye a ka to a ka sunna kan la ta'ata li makhluq fi mashiyati al-khaliq mɔgɔ si tɛ danfɛn bato danmasa kutali la ala ko kuranɛ kɔnɔ wa in jahadaka lan tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tutihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa a ko ni bangebaga fula y'i kɛlɛ ko i ka fulana fara ni ala kan ala ko kana tugu ko la dɛ mais i ka diɲɛ masalaha min ni bɛ se k'a k'u ye o k'u ye mais kana faru ka fulankafoya la dɛ dɔɔni kama ko fulankafoya fɔra ale de wa junubu bɛ kunbaba ye bidiya b'o cogo de la haramu b'o cogo de la mɔgɔ tɛ fara bangebaga kan o la donc i ka sunna min ta sabati i ka sunna kan i ka bangebaga wagati min ewa i bɛ se ka taa fɔ wagati min i ka taa fɔ i ka taa bɔ a la ɲumanya la nafolo la i bɛ se ka min k'a ye i k'a k'a ye n'a mako b'i la baara min na taa ka baara k'a ye a bɛ nali min k'i la a bɛ dangali min k'i la a bɛ bugɔli min k'i la a bɛ muɲu i ka sabula bɛɛ kɔrɔ ka taa ni ala ye a bɛɛ bɛ sabi ma baraji dɛ o de y'a to an ko wa saburu ala ajafihi parce que n'i ye nin sunna ta tɔɔra de b'i sɔrɔ bon i bɛ sabali o tɔɔra kɔrɔ de i bɛ sabali o tɔɔra kɔrɔ ka muɲu o kɔrɔ tɔɔra sugu bɛ dara ciden yɛrɛ kan tuma min ciden yɛrɛ ye nin diinɛ ta tɔɔra sugu bɛ dara kan ciden ka sebaw dɔ bɛ u y'u ba faga u ɲana ko u faw faga u ɲana pour ka nin diinɛ nɛgɛ bɔ o la u sabatira i ma bɔ Ammar ibn Yasir tuma min a tugura ciden kɔ kafiru nana ka fa faga ɲana kafiru ɲana ka ba ka tama ci ba musoya de la ka faga ɲana ni ciden bɛ tɛmu kan u b'a kɛ ko lajaba se tɛ ciden yɛrɛ k'u bɔ lajaba na a b'a fɔ saburu ya ali yasir ya ala yasir inna maw'idakum aljanna a b'a fɔ yasir dunkenw tora min b'aw kan ɲangili min b'aw kan o ye sabala kɔrɔ dɛ lahidu min dira aw ma rendez-vous min b'aw bolo n'a cɛ arijanna de don a ye sabali tora in kɔrɔ donc an bɛ min fɔ a ye a ka muɲu a ka sabali tant que a y'a ka sunna ta o ye fɛnba ye nɛɛma si tɛ diɲɛ kɔnɔ nɛɛma min tant que ni ala y'i bila ka taa ni tawhidi ni sunna ma n y'o de fɔ n ko n'i bɛ silamɛya sugu sugu la tawhidi tɛ i tɛ sunna kan ala manhaji salafu salihin daamu min bɛ silamɛya yɛrɛ la i t'a sɔrɔ ni donna ni tawhidi de ye haqiqa i y'a ta i ye nin sunna haqiqa ta de ala manhaji salafu salihin daamu min ni diɲɛ min bɛ silamɛya la i yɛrɛ dusukun kɔnɔ i b'a dɔn i yɛrɛ bɛ ala kali ko n tun tɛ foyi la i b'a fɔ n tun tɛ foyi la i ni silamɛ moderni de don wa i ma ye kafiru yɛrɛ y'a tɔgɔ da o de la silamɛya dilalen an yɛrɛ ka silamɛya dila k'a kɛ doloke ka bɛn an yɛrɛ ma cogoya dɔ la ala ta tɛ ciden ta tɛ o ye silamɛya de silamɛya ye silamɛya ɲuman de donc tant que i ye sunna ta i fɔlɔ ka silamɛya ɲuman ta sisan de sabata ka tɔɔra y'i sɔrɔ sabata ka dɛ i ka muɲu i ka sabali i ka tɔɔra in bɛɛ ta i ni bangebaga in cɛ ɲuman n'i bɛ se ka k'a ye a ka diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ yɛrɛmajigi bɛ se ka k'a ka ɲɛnamaya kɔnɔ i b'o k'a ye mais n'a y'i kɛlɛ ta k'i sɛgɛrɛ ko i k'i ka sunna in bila to n'i ka sunna i k'a minɛ n'i ta ka jugu ye kana lajɛ yɛrɛ a bɛ dangali minnu kan a bɛ nali minnu kan o tɛ foyi k'i la i ma dangali ko kɛ i ma nali ko kɛ i ye ala ta de kɛ an bɛ min fɔ a ye o ye dɛ jomba ceta bon nunu n'a ɲɔgɔnnaw nunu bɛ sagi ka taa kiiri de la n y'a fɔ cogo min ko u ka denmuso de don k'u y'a di cɛ dɔ ma bon ko cɛ ye a ma sɔn cɛ in ma mais u y'a diyagoya k'a d'a ma ko a ye den kelen sɔrɔ bolo o kɔfɛ a bolila a taara a kun fɛ bon ale yɛrɛ taara ni cɛ dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'a yɛrɛ di o ma ye a ye den sɔrɔ fana ye ko dennin fatura ko olu n'a bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta wa bon ni aw ka halala den de don ni den de don e ka halala den de don silamɛya furu de tɛmɛna e n'a ba cɛ furu sahalen e y'a sɔrɔ e den de don tiɲɛ bɛ e n'a cɛ kɛ
n'a y'a sɔrɔ denmuso in ye nafolo tɔ ni e y'a fa ye i bɛ don a tiɲɛ la tant que e y'a ba furu ni silamɛya sariya furuli de ale yɛrɛ ye ko minnu kɛ nin cogo la o ko ni junubu ko y'a sɔrɔ yɔrɔ min o b'a ale de kan mais min ye tiɲɛ ta yɔrɔ ye tiɲɛ ta kɔni bɛ n'a cɛ tant que a sɔrɔla silamɛya furu de la an bɛ min fɔ nin yɔrɔ la o ye nin de bon an bɛ min fara ka filanan k'a sɔrɔ denni n'a sara silamɛ ye n'a y'a sɔrɔ e y'a ba furu silamɛya furu sahalen de e y'ale sɔrɔ denni yɛrɛ fana ye silamɛ de mais nin ko sugu kɛra silamɛ de toujours n'a sara bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta ni silamɛ de don mais n'a y'a sɔrɔ silamɛ kɔni tɛ kafiri don a tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta an k'o fɔ ka fara kan donc nin ye ɲininkali min kɛ ko yala an ye salatul istikhara dersu kɛra Dawuda bugu de bon salatul istikhara duwa golofun an y'a kɛ golofun masjid salamu kɔnɔ bon ko yala ni mɔgɔ bɛ don ko fila la misali e b'a kɛ ka muso fila de ɲini an ko istikhara ye mun ye n'i b'a fɛ ka dɔn ko min na i bɛ fila la yala n ka hɛrɛ bɛ nin na ou bien n ka hɛrɛ tɛ nin na ciden ko i ka arakan fila salli ni farida tɛ o kɔfɛ i bɛ istikhara duwawul istikhara i b'a kɛ bon ale ko sisan de e b'a fɛ ka muso fila de furu ɲɔgɔn fɛ istikhara kelen b'o ɲɛ wa dɔnnikɛbaw ɲininkara nin na o ko ni e ye salli in kɛ arakan fila salli hajo b'i bolo duwawu kelen bɛ se ka bɛn ɲa mais i bɛ duwawu kelen fɔ de kun fila fɔ masala ni furu fila de don n tigi ala e de bɛ ko dɔn ne tɛ ko dɔn karisa ka furu ani karisa ka furu n tigi ala nin furu fila nin ka hɛrɛ b'o la i k'u latigɛ ɲɛ nin ka hɛrɛ t'o la i k'u bɔ n bolo baasi tɛ nin na donc i bɛ se ka haju caman fara ɲɔgɔn kan duwawu kelen na arakan fila in kɔfɛ duwawu kelen na i bɛ se ka haju caman fara ɲɔgɔn na k'u bɛɛ fɔ duwawu kelen na mais i bɛ haju kelen fɔ o kɔfɛ i b'a fɔ n tigi ala nin ka hɛrɛ bɛ ninnu na i k'u latigɛ ɲɛ nin ka hɛrɛ t'o la i k'u bɔ n bolo ko sufɛ nafila kɔfɛ a ko arakan fila ka salli a dama de a tɛ kɛ farida kɔfɛ nafila bilalen tɛ fana tɛ k'o kɔfɛ i b'i ka arakan fila de dabɔ a kama k'u salli fali yusalli arakatayn ciden ko i ka arakan fila de salli a kama salatul istikhara b'a dama de ciden ma fɔ i ka nafila kɔfɛ k'a fɔ a ko salatul istikhara salli de bɛ i b'a ka arakan fila salli a dama de subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk on jigilen sajira kata abbasu faranfansiya dɔ bɛ m'o kɛ kɛso in na m'o faranfansiya kɛ a la o ye kɛso jumɛn ye min ko ale y'a dafalen ko n'a ye jɛnɛya kɛ a bɛ san kelen ko a b'o sun ko ale y'a bila yɛrɛ kan a tun bɛ jɛnɛya ka bɔra jɛnɛya la k'a bila yɛrɛ kan ko ni ale ye jɛnɛya kɛ tuguni a bɛ san kelen sun sura ɲininkara nin na n y'a jaabi an ko ciden ko ni mɔgɔ min y'i dafalen ko i bɛ ala bato i b'a bato de donc a tigi a bɛ san kelen in sun n'a tɛ se sun na a ka kafara bɔ o de ma fɔ nin masayila jamhuru bolo fɔlɔ min ye maliki safa ye abu hanifa olu ko ni mɔgɔ min y'i dafalen u bɛ i kalela ko ni ala kuta n t'a kɛ u ko ni ma ko tahasilu hasilu ko fɛn min bɛ ko i sagira ko de sabati ko a bɛ komi dafalen t'i kan ko i ma dafalen kɛ a y'a sɔrɔ a haramu yɛrɛ bolo i ka jɛnɛya kɛ mais ne sagira k'a fɔ ko n'i ye jɛnɛya kɛ nin bɛ kan ko foyi t'i kan k'o tɛ dafalen yɛrɛ k'o tɛ kaleli yɛrɛ parce que i fule ka fɛn dɔw de fɔ ye min sabatilen bɛ majahabi saba bɛ nin de kan ko a bɛ komi i ma dafalen kɛ quoi a tɛ ja tɛ dafalen ye mais min ye ahmad ibn hanbali o ko ni bato de do ni i kale ni ɲɛ ewa ni ɲɛ jɛnɛya kɛ n bɛ ewa sarakati bɔ ou bien ni ɲɛ jɛnɛya kɛ n bɛ ewa salli ale ou bien ni ɲɛ jɛnɛya kɛ n bɛ sun dɔ kɛ ahmad ibn hanbali ko
ko ni dafali ni minye ko ni ala soso inke ibe dafale inke o be amra de kama jawla Sheikh Abdallah Bumbaji tuma me nyini karanni na ko yala ni mugo minye dafale konte ni ala soso masinake ni nyenye ni ala soso masinake ni mbato benka ko ni atsagira ka ala soso inke mumbaka ako haja fihi tafsiri Bumbaji ko ni min fule ninye ako faran fansha benina ako na ya suratigi tumami ayafo ko ni ne ye jene yake mbe sankele su misali la kan masaila mbe sankele su na ya sura kala nyini tunya dusukun kono de ni nye jene ya inkenye ala de soso mbe tubi kata alama kabato doke ni ndengere alala na ye dafale ngane ni ninda dusukun kono ni sagira ka jene ya inke mbe tubi kata alama ka sankele su ko ke bato puru kinyere gere alama no oye ako ni dafale kera ni nganya de ka suimbaka parce que ye hadisa kala ko ciden ko man nazara nyuti la fal yuti ahu ko ciden ko num mo min ni dafale ko yibe ala bato ika ala bato ko sankele su baka ni yorola ube na yi sarakati bore fo baka ube na yi salide fo abaka na ya ngana ni bato de ki yere kira alama mais ko e wa to yo fulana na ya so atigi